Lujuratɔw ka farikolo ɲɛnajɛ bunagun ka Mali la o ɲina san 2024 championnat n'o ye ŋanaya ɲɔgɔndanw ye olu waleyara juma tɛmɛnen décembre kalo tile 20 ani sibiri tɛmɛnen décembre kalo tile 21 san 2024 na stade du 26 mars la Bamako. Amadou Diarra Mali lujuratɔw ka farikolo ɲɛnajɛ fédération ɲɛmaya yira ko nimisi wasa sɔrɔla. Athlètes bɛ performance mesurée donc meilleur minnu bɛ tɔmɔ olu la olu de bɛ labɛn ka bɛn compétition sous-régionale minnu bɛ nale ani compétition internationale ɲinɛn ta mɔgɔ bɛ se ka fɔ a kɛra nimisi wasa ye parce que région dɔw bɛ yen i n'a fɔ Kayi i n'a fɔ Mopti i n'a fɔ Kulukoro yɛrɛ parce que u ye podium sɔrɔ discipline caman na o an kun famana o ɲɔgɔn ma donc o kɔrɔ k'a fɔ ko an ka ligue minnu bɛ région na u fana u bɛ ka baara minɛ n'u sɛbɛ ye bon mun yɛrɛ nana ka na a ko tɔ diya an bolo kosɛbɛ kosɛbɛ an ka partenaire n'o ye CICR ye o nana ka na basket kɛ fauteuil o 20 di an ma bon fɛn minnu don a wari ka ca a se tɛ anw ye basket bɛna don ba la kosɛbɛ kosɛbɛ ka yakubaya an ka jamana kɔnɔ pour que Mali bɛ se ka sen don lujuratɔw ka basket la farafinna ani diɲɛ bundakun kan. Lujuratɔw ka farikolo ɲɛnajɛ mɔgɔ caman b'u yɛrɛ ɲininka a nafa yɛrɛ ye mun ye. Nations Unies yɛrɛ y'a yira k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ ye handicapé ka droit ye. Bon an yɛrɛ ka gafe dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko convention internationale relative aux droits des personnes handicapées o sariya 30 article 30 o fana bɛ kuma kan ko lujuratɔ kan ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ bon mun ye a nafa ye kɛnɛman fara lujuratɔ ka farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ b'a dɔn a bɛ kɛnɛya sabati mais lujuratɔ ta nafa ye mun ye n'i ye lujuratɔ ye n'i bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ a bɛ kɛ sababu ye k'i bɔ dɛnkɛrɛfɛya la ni fɛn kɔni bɛ yen bi lujuratɔ milieu la ko mɔgɔ bɛ se ka waso n'a ye o ye farikolo ɲɛnajɛ ye parce que a bɛ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ dɛmɛ kosɛbɛ dɛnkɛrɛfɛ kɛlɛli la c'est pour cela mɔgɔ mɔgɔ n'i ka dɔrɔmɛ kelen don lujuratɔw ka farikolo ɲɛnajɛ la i m'a fili i ye magoba de ɲa a la nɔrɔ dugalen don ka bɔ minnu ka yeli ma ani minnu ka yeli ka fɛgɛn ani minnu tulo tɛ ko la ani mɔgɔ surumaniw ani handicapé physique ani déficient intellectuel donc ka taa se albinosiw ma nin bɛɛ lajɛlen de bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ anw ka farikolo ɲɛnajɛ tɔnba in kɔnɔ. VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala seli don